amo damne ni Burkina Faso ka olu feye Burkina Faso ka fe falai kalande kalande ne koni kalan kunche kika ngabo Burkina kata kalanga yoro werela ni be bo kiki sara jamana sana yele kalanso ministre sola yani kata ika kalaina non de ni tara kanate ika diplôme ka tse ka baraka Burkina ka fe de yo ira ka ira saka foko mama ni be bo ina isara ulula sa ya sa ita kalaminge akalaje no ya sura ben nafanye jamana ye no ya sura jamana ka nafa be sura la o jamana mago ba barala ina blagata no te o fere na nyini ibisa ka blagata mina me jamana nafa ko o baraka Burkina ka fe Gana jamana kunjigi ale bora kasanga foke mata ani flame fatura jiwo yo ye chene ba minge akara konna na minye John Dramani mama madauma mi dollar wari million mugan woro ayo o koni disa ko ka ka labeni ke yoro munu be binu ulu kara degunye ya saw sewre sanji manana maw kana do kuru ngono akara ale dugu konna na kubta maw ni kisi mamunu fana sigile no srawka mamunu be nulu kanu kata sojo yoro la jitema srabe mamunu mbolo ku bela jile ka wuli ka boy yani gouvernement kana ko sabula ya maria ditno na ka tuguni sa alema banfolo gana ka olu fei jamana kuntigi o yale ka kuma kan suranga u fei mi ye jekulu ye sano ba manga jekulu ye olu ya ira sago jekulu sentiment be no kanu ka mafa bolo da bi ko ye mafa chejugu ke foka ta se shia wolo mafa ma krengre na Darfur ka u fei anyama okulu ka nga nyini sa ku nomine inafo mamuni wali ya chejugu ke ka nyesi jo sharia ale hakoma France ka u fei maranya mauni ka jamana nyama ya ira saka foko jamana kuntigi kalata minga nga ke sanware France ka u fei kabna na ke Afrika lot le temps ani segin ale ni mekalot le temps ani fla tako folo ni tako flana kibara mbora kunungo uga jamana mara yoro so yoro ako koni kera sai ko to bina nugula sabula ma chama won sigiro na ka saka foko miye ni ko nye ko apmat na foni wati na ka sabe ke geleai na France ka munumbe nulu rebe ko nyero shada ko nyero ruko ko bola na fo eteni na do doni ndo haka doni ulu watu doni politique mo ba do mi mesena ni ngwale ami mbole flaga bini sa ba ira saka foko mekalot le fla no obe ben premier mai ale dugusa jema kalata fana be okoro ko barakelaw ulu ka nyinaje dugusa je France samba fla anu mugan wolovla ona ke kalata fana ye una barake kala kota na srafe Ukraine kale ku ya ira sakwa cheni do irisla kawku irisla kaw ya ira saka ko dalu ya foite mi mo ira ka ko o wale inkera mi ye kuluka petrol la roba ko cheni ko mate chembi o te sini ko ko sabla ko dalu ya to ubolo mu saka ko bo ira iranga u labeme sena sifiu ulu wuleno kujo muso jekulu domanadenw mamunu be ni ulu yerebe ulu ka wuli ka jo bela jere beleno iranga sini ni sininya sigima ku bela jere me ka laben sabati yasa u ka gidi ale ka janaja bara munu nganga ke u bisaka sendo ola togo mina bekeleno ki ka fere tige fini sugu munu nganga do Kurane munu nganga kala kitabu munu nganga kala fo ka ta se adayro laba ma o kimeli no kala ni no o kununtunu kelu olu baraw be sena bi Iran fantan nani bela jelena wa demsen be ta kala ro la falai o be ka chokoroba nga tariku kala kuna ha kabo njini fo ka ta suka kala kunteli masisa sedi tribunal do ya ira sa ko nominally abota go nyesi Google ka milliard kele ani million bi saba sara euro wari la ko sabula ka kala no gat no madani mi gat no gat no nyini mi nga olu fei abeka ta dansigi ulu rega yentaula wala sami ye America ngani mashimba ye no Google ye ni jebela jeleme baraka na ye kwa nyemo ko ni tisaka bene jagos hage munu sigile no bololo srafe ko shedi ka tribunal yo soso nga shedi ya ira saka fo je sharia fo etulu ga jamana kono sharia nye ore be boli bela jeleka États-Unis ka fe Cour suprême falai ale ya ira saka fo ko mamunu mbe nulu ye musula kauye nga ibaro musodo be uche uka che saura ka bonu ka muso saurai ko olu ku sentega do muso ka farko ngena jala tukunde mi America nga Cour suprême ale do fo aya ira saka ko jamana fantan nani bela jile fe mama ko mbe muso de ye nga ye na be ko mu che ene muso sega farko ngena jakele nga tuguni ibita che ota de la sawe ti abta da mana tare sigi seka nga onu muso ko nti jaga ke akara university ko na yo akara nyoko na mbaw yo Trump ya ira ko ni seba sorole ale fe ko sabula kala kunyo ni nguma inva mena ko miye la da oni tabia oni jamana ke chogo ye
manifu kɛ cogo k'u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ sabula Ameriki ye jamanaba ye jamana min ye tabiya fana jamana ye k'u kana ɲinɛ o kɔ cogoya si la n'an bɔra yen an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na min ye coupe du monde ale kɛnɛ kan